أنفع باردمنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره. الحمد لله يا رب العالمين. Berarti. Teman-teman. Sirabi dulu. ولسا أسلموا Naam. أنزل هيرلا على كولي هيرلا Amin. أمي مين على فهيرلا على كوكاي Amin. أفرنا لبا على كانياملو Amin. أنا جمنا على كاكيشي Amin. أنا سيجو على كوكا هيرلا أما Amin. على كجين ويا أما Amin. تبص لما شو على كسياكم الله فيه Amin. فرق ما تقول لك كنيا سباتيان ويا Amin. شو نبغى كما Amin. نينكلو ينيرا أورما كما Amin. أو سلام الجماعة كلو ينيرا سلما كما Amin. صل على مصطفى كريم. Wassalam. Sahara. Teman-teman saya. أكو أسلموا Naam. نمبر شوينا Naam. ni على كجيه Cih. Sikatola. كبر le 1er Naam. avril Cih. l'année 2019 Wallahi. Sikatola. Odo. Ambola. nasara kalo tile fɔlɔ Naam. nasara jate saa kalo 4 na Naam. ba fila saa 19. Cih. Sikatola. Ambola bi. an bɛ mali jamana kɔnɔ Naam. an bɛ kulukoro région na Cih. an bɛ joyila cercle la Naam. an bɛ denkɔrɔ commune na Cih. an bɛ ɲɛnanugu sirakɔrɔ Naam. balola Cih. Sikatola. su in na Naam. kira sallallahu ta'ala wa sallam Wassalam. a ka sanayɛlɛ Naam. nga mina a ɲɛnamaya Okaka okaka. balola ya Cih. silamɛw Naam. a b'a hakili to a la Aywa. ɲɛnanugu sirakɔrɔ ye ko daminɛ Cih. Sikatola. Sangari. n bɛ wajuli kɛ dugu la tiɲɛ don Naam. nka ɲɛnanugu sirakɔrɔ ye ko daminɛ Wallahi sikatola. Sahara. u y'u bolo maana bɔ an nɔfɛ depi salon Naam. kɔrɔ ka d'u ye an ka saa kɔnɔ donba dɔ d'u ma Ah. Allahu akbar. san o san Naam. n'o donba sera samiyaji ko t'a la tilema ko t'a la Ah. an na ala ta fo ka dugu la Allahu akbar. Kabako. ala y'u gɛrɛsɛgɛ don min na Naam. o de ye arajaba kalo tile 27 su ye Cih. Allahu akbar. sanayɛlɛ Wallahi odo. ala de ye a gɛrɛsɛgɛ sanayɛlɛ la Naam. anw bolo Cindo. an bɛ layidu min d'a ma san o san an b'a kɛ fo ka taa an sa Allahu akbar. Bela. Sangari. fo an ka sa Wallahi layidu don layidu sikatola. nin fɔra la wɔɔrɔ kan Cindo. an bɛ na Sikatola. a ma bɔ n'an dɛsɛra Naam. an ka kalandenw bɛ na Cindo. n'an dɛsɛra n'an ye den sɔrɔ o bɛ na Sikatola. Okaka. hali ni ɲananugu sirakɔrɔ ka bɛɛ banna Naam. k'a to to cɛ kelen ye walima k'a to to sagajiginin kelen ye Naam. n ka na ala bonya na n ka ciden nana ala ta fo ɲɛna sanayɛlɛ su la Sangari. Bela.
Tiendo, sigatola. ngol laydu do Wallahi ala tulo bala. laydu Sigatola. hali fɔlɔ kafiri tile la Naam. kafiriya tile la Aha. laydu kun ye mɔgɔ ye Sigatola, sigatola. jaramɔzɔngile Naam. fɔlɔngɔmɔle t'a tu Aha. k'a dɔn Allahu akbar. Sigatola. nka laji tile la nin bɛɛ de kɛra sa Ah. Oh. Ah, gɛlɛyara. laji bɔlen kɔni kuranɛ ye maka kana Aha. o nana ala ta fɔ mɔgɔw donna diinɛ na Naam. o ko namara bi bɛn nkalon bi bɛn Ah. nka bamanan kafiri gulo min ye k'a lagalaga Aha. a ko walahi Naam. ko hɔrɔn man ka fila fɔ u ka ɲɔgɔn ye Sigatola, sigatola. Allahu akbar. n ye layidu d'a ma Wallahi. ɲɛnamugu sirakɔrɔ ko wa ko an bɛ n fɛ Tiendo. foyi tɛ n fɛ Aha. n b'a fɛ Allahu akbar. Belebele! Oh, di. nka nafigiw n'u ta kɛ dɛ Ah. Aywa. nka ne mago t'o la Aywa, sangare. hali ni diɲɛ bɛɛ y'an nɔgɔya diɲɛ bɛɛ y'an kɛlɛ Aha. layidu bɛ n bolo Naam. min tɛ ka tɛmɛ duguw la ka n'a ka layidu dafa Sangare. Tema nyamsa, we bien. nka mɔgɔ minnu y'a su turu Aha. a salen kɔfɛ Aha. a denw n'u y'an gɛn Naam. n'u y'an gɛn k'an ma cɛ sɔrɔ a ka dugu bɛɛ min sera k'an bisimila Naam. kabi k'a to kaburu kɔnɔ a ye yafa an ma an b'a ka sira bila Belebele! taayɔrɔ b'an na han Walla a caman kɔni. nka adamadenya ni silamɛya Aha. ani mɔgɔya ni diinɛtigiya kama Naam. an ye nin layidu d'a ma Wallahi siga t'o la. n'aw ye nin sɔrɔ hali karamɔgɔ ali bonya tɛ dɛ hali n'a kɛra ko ne bɛ taa sigi faransi tɛrɛ de la ka wajuli kɛ a ka layidu ye min ye n bɛna dafa Sangare! foyi nɔfɛ Tiendo, siga t'o la. karamɔgɔba dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Aha. a bɛɛ mɔgɔ b'a la o ka n'a ka dugu la o tɛ se ka na koyi sabu kuma min u bɛ dugu ma an ma sɔn o la Tiendo, siga Sangare! ko ɲɛna u t'a dɔn Wallahi a t'u sɔrɔ yɛrɛ siga t'o la, u t'a sɔrɔ. bon anw bɛ dugu ma a sɔnna k'a bolo bɔ an nɔfɛ Aha. a ye an dɔn an y'a dɔn Tiendo, wa an y'a minɛ a ko a b'an fɛ siga t'o la. o tuma a fana y'an minɛ ni ala sɔnna layidu don Sangare. sanayɛlɛ Wallahi. san o san n bɛ kuma kura fɔ a ye sanayɛlɛ la Aywa, fo ka aywa. taa n sa Allahu. Sangare! a bɛ ne de n y'a dɔn Tiendo, i b'a dɔn. mɛ yanni n ka baara daminɛ su in na Naam. nin ye kuranɛ ye Aha. O don. u b'a fɔ n ma ko kɛmilu Naam. kuranɛ dafalen Tiendo. nin y'a ye Wallahi siga t'o la. Bɛɛ ɲɛ b'a la. ɲɛnamugu sirakɔrɔkaw Naam. n kɔni ni ala ka kuranɛ ye Tiendo, siga t'o la. ne m'a fɔ histoire jo liburu dɛ Abada. ala ka kuranɛ Aha. nin don Siga t'a la. O don. n gɛlɛnna ala bonya na Aha. n'a ma min faamu an kana wuli dɛ Naam. o yɔrɔ bɛɛ i tɛgɛ wuli i ka ɲininka n m'a jaabi sabu n y'a dɔn Sangare. a n'a bila sini na dɛ ala kama ni n ye min fɔ n'o gɛlɛyara i kunkolo ma dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ i tɛgɛ wuli Aha. n gɛlɛnna kuranɛ bonya na an bɛ wajuli kɛ débat ye an bɛ baro kɛ n bɛ i la faamu kɛlɛ t'a la sabu n y'a dɔn Wallahi i b'a dɔn. Sangare! التكبير Allah! التكبير Allah! التكبير Allah! التكبير Allah! لا اله الا Muhammad الله Rasulullah! Sallallahu alaihi wasallam. Belebele! ɲɛnamugu sirakɔrɔkaw n'i y'a nɛgɛ Aha. ka a janfa a ka nafolo kama walima a denmusow kama walima a ka sɛw n'a ka baw kama Naam. ka kuranɛ sira bila Aha. aw t'o dɔn ala b'o dɔn Tiendo. ala n y'a ɲini fɛ o yɔrɔ la k'an ta tiɲɛ ka ala kɛ Sangare! n y'a dɔn Wallahi i y'a dɔn. n ko kuranɛ filɛ nɛgɛ kɔnɔ k'a y'an Aha. kan ani ne bolo de ka kan sabu n y'a dɔn Tiendo, siga t'o la. mɔgɔ ye fɛn min bila valeur la n k'o fɛn n'i ka kan Wallahi siga t'o la. a ye n kɔnɔ n bɛna a walawala an ye Aha. yanni waati ka se Siga t'o la, o ka kan. Tema ɲɛmisɛn dɔnniba. Ala ka belebele. waati man jan an bolo Siga t'o la. nka ni ala ye daburiye fila min nɔgɔya an ma kira ka sanayɛlɛ la Naam. an b'o walawala Tiendo, o ka kan. an ka foli bɛ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye U n'o ka kan. mɔgɔ o mɔgɔ sen yɛrɛ se yan Naam. dugu o dugu nana Aha. an ka foli bɛ bɛɛ ye Wallahi dade foli min na. an b'an jatigiw fo U n'o ka kan. o y'o ko ka daminɛ Tiendo. an bɛ kanuɲɔgɔnw fo Naam. an b'an faw fo k'an baw fo Wallahi u kan ka n'u fɔ. ka baaraw bila k'u yɛrɛ dɔgɔya Siga t'o la. ka n'u sigi fo ka nin waati in se Aha. ko ala ka kuma nɔfɛ Naam. an ka foli bɛ Wallahi dade foli min na. baro n'an bɔra yen sa Naam. an bɛ su min na n'o ye sanayɛlɛ ye Aha. nin kalo in ye arajaba kalo ye Tiendo.
akile mugani wolo vlashu naam ode sura tamay Allahu akbar kira Muhammad Mustafa sallallahu ta'ala wa sallam salim abora dugu koloka ka yele ka bakolola naam ani ala gata nyuni Allahu akbar don ba wala an ga kuma ka galade sigato la kira ga sarayele naam karamo do ga kalaya ila ko chete juma tana ne yo kutubo ke kanene ko garodo ko Muhammad masarayele fani ala manyonye ko ala tiye ayo ala tiye chedo me ni ala ya to kira Muhammad ka yi naam e bi mun ga ala foi iga foi to la re temanyamse ala tiye ai atiye kui nga Muhammad Mustafa ala ye chindo ni ma mi sigaro la on sigi fas la mo ka nga dalubi ya wa keme wallahi muri tse ka bouger wala chama mbakoni me mo bi se ka foto ne ki dare do kirala kira ka fo ale ya ke ka fo chete ai ti yera kala mo sangare ka fi dame al kirala idame kuranana kurana ko yela ni kira isafe au ko cheto utadon don ba ele ba don abrachi kira Muhammadu ya ale wallahi sigato la fieu me alati ye ai me parce que alati ye e fa ya abada ne fa ya ai e yo abada abi ya atiye nga Muhammadu ya ye de wallahi sare ala kanu ya nderi kwani Muhammadu ya ye wallahi o te lu do jume kene ka wala circulation na ni tara dugo ko nona yoro do be ko sans interdit naam ad mo ta boli gata nga mo be na fe chendo ne mo te sera ko la de mi faga ala yeli kiafe mi fugo do yiri la kene jala kadi temanyamse atende kelengele ko sire ko mo bi ta fe nga mo ti na fe chendo sigato la iba so sire ba kere fe mo be no le fe sigato la sans interdit président ba boli chendo sigato la ko mo kana bo fe président bora fe naam abuma président wo ko ni de ya ai abada sare mogodo de sans interdit naam suta mobile bora fe ni jouer chendo mo sale ba ko chendo ne chauffeur ke mega suta naam o te sale yede abada o nyine mai ko ma kana bo fe mo e mo do wallahi mogodo ambulance mo banane kele ka accident ke ya tabi ka ta docteur so la urgence la bana gele o be sans interdit boli ko mo ta boli o ya boli sare to ganyake muru mo ga boli fotura sigato la foi tula mais ni ma mi mo président est sans interdit boli a fora ko mo ti ta fe président bora fe ko ere bi bo fe u bi fora ke ki da hali ni boti sa ga so sare to ganyake benifa barati iwele kunwe o yi ka ko bale wallahi peu iba do yoro la ati boli de sigato la joni be mo fe na président ya bolle ango te wara de ai mogodo wallahi odo ngo ko ta ka be bolle ai sangare bele ni femine na blema ni fe urujibo amanjo na e bingere ba miteme sigato la na ne urujibo président mo ta la biteme ministre ti jo o biteme sita mobile ti jo o biteme sigato la bana ba to gele bi bro mobile ko ti jo o biteme me anto ba njo na nga mutuni na nga mobile nu chendo atakula kata ko sharia ai nga dole mi feje ni bayana sigato la apma ko mo ko jo minun dara mo ko do na ni bela fe manga jende mi ya jene ma jene ngoy ati jene o ayo sare mi ya jene ko ya jene baro ka ti jene wallahi ba sangare ala ti yede ngani ala ya to kira Muhammad Mustafa ka ala ye onu kaka sare sigato la kanu ya nderi ko sanayele naam karamo do ko chete wallahi utadon mais an ga la jere o karamo nunu di seliwa ubeseli bo o seli bora mini aya temanyamse seli bora mini aywa sanayele yoro sigato mais e ko mo ma yele mais ayele nana ni fe mi e ko fe che na kama yele sare mo mini tu ko fe ya aya kama ni kola abora ne so gondula ay abada nga yele wallahi
e denkɛ ye telefɔni ci ma ni Faransi numéro ye ni Faransi ya o bɛ se ka kɛ politique ye tiɲɛ don sabu numéro bɛ se ka ɲagami cogo dɔ la a ko dɔw kɛ mais a ye 1000 ci ma banque la k'a bɛ Faransi k'i ka taa wari ta banque la e taara 1000 ta 1000 b'i kun i bɛ k'i yanga hali bi i bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye ko ne denkɛ bɛ ka nkalon tigɛ k'a bɛ Faransi k'a tɛ yɔrɔ si a tɛ yɔrɔ si 1000 bɛ sɔrɔ o cogo la ayi abada fo n'i y'a fiɲɛ Sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn o tuma f'i k'a dɔn ko siga fosi t'a la kira Muhamadu Mustafa ka sanayɛlɛ hakilitigiw ni dɔnnibaw bɛɛ kan k'a dɔn ko siga t'a la wallahi siga t'o la Lebele dɔnniba misɛn ko aw ka kan fo an k'a lajɛ kira Muhamadu yɛlɛla sanfɛ karamɔgɔ minnu ko sanayɛlɛ tɛ tiɲɛ ye an karamɔgɔ ninnu ko ka wajuli kasɛti kɔnɔ ko seli ka bon ni fɛn bɛɛ ye ko o de la ko ala yɛrɛ ye kira wele ka taa seli d'a ma sanfɛ nka sanayɛlɛ mana se ko sanayɛlɛ tɛ tiɲɛ ye Sangare n'o ko ko nɔ k'a yɛlɛla mɛ k'a ma ala ye yɛlɛla ka taa min ayiwa bɔn dɔw ko k'a yɛlɛla ko bɔn k'an ko tabi bɛ ala bolo ko ala kɛlen ye kulonkɛ fɛn ye Ayo n t'a dɔn ko o ye taamasiyɛnw de ye n'o tɛ e ka tabi nɔgɔlen ko tɛ sa ayi abada ko o ye misaliw de ye wallahi Mamudu ye mɔgɔ de ye tiɲɛ don ni Mamudu bɛ kuma mɔgɔw fɛ mɔgɔw bɛ min dɔn a b'o de fɔ siga t'o la siga t'o la e ma ye n ko kira ko a ka hadisaw kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam a ko lahara don ni lahara jɔ bɛna kɛ ko buru bɛ fiyɛ kuma in lamɛn ko buru bɛ fiyɛ tulo b'a la mais buru bɛ kuranɛ kɔnɔ wa ayi abada buru tɛ fiyɛ o ayi mais kira ko buru bɛ fiyɛ buru ko tɛ dɛ komi kira ye larabu de ye larabuw fɛ o don hali anw fɛ yan nɔ a b'an fɛ yan dugu bɛ buru dɔ dilan ko tɔnburu tiɲɛ don ni dugudenw mago bɛ ɲɔgɔn na u b'a buru fiyɛ ko tɔnburu mankan bɔra an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛrɛ la tiɲɛ don siga t'o la tɔnburu awɔ o tɔnburu in sa o de tun bɛ larabuw fɛ yen Muhamadu kɔtɔ k'a yira larabuw la ko lahara don ala bɛ mɛlɛkɛw bila ka mankan dɔ bɔ o mankan in b'a to mɔgɔw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kiyama kɛnɛ kan kira b'a bɔ mankan la pour que a k'a faamu ko buru bɛ fiyɛ komi a bɛ buru si dɔn a tɛ ɲɛ kelen kelen n'a ma yɔrɔ min faamu a ye n kɔrɔ dɛ ayiwa n'a ma kama n y'a dɔn wallahi n'i ma yɔrɔ min faamu dɔrɔn i tɛgɛ wuli i m'o ɲɛ f'i ɲɛna siga t'o la siga t'o la tɔnburu wallahi o tuma buru bɛ fiyɛ n'o tɛ a kɔrɔ tɛ ko buru b'u bolo nfun kulonkɛ tɛ lahara ko ye koyi abada o tɛ yen mais kuma dɔ de don min faamu n'an ko tabi bɛ ala bolo a kɔrɔ tɛ ko e ka tabi jalani kɛmɛ ni tabi ni ko tɛ ayi ayi o ko tɛ misali dɔ de don fɛnsɛnna dɔ de bɛ ala bolo ala ko kira ma yɛlɛ o kan o fɛnsɛnna ye pour que k'o ɲɛfɔ e ye n ko tapi wallahi Belebele a bɛ faamu a bɛ faamu ala k'an bɛ sababu ma ami kira bɛ sanayɛlɛ dɔw ko bɔn ko u b'a ɲininka o ko n'an ko kira taara sanayɛlɛ la ko u ma baasi fɔ mais est ce que ko kira ta ko yɛrɛ ye mun ye sanayɛlɛ la de ye ayiwa o jaabi ye jumɛn ye a walawala ni ye jama sigilen ye sisan tiɲɛ don e ka wuli sisan ka maa kelen tɛ ka taa ko cɛw na an ka ɲɔgɔn ye dɛ an ka taa ɲɔgɔn ye fɔ yiri sanfɛ n bɛ ka misali d'i ma de awɔ a taara yɛlɛ o yiri la a y'a ka dugudonni kuma kɛ kuma banna e nana e nana ko mɔgɔw ma n kun taara ayiwa n ka cɛ ka wele lajɛ an taara yiri sanfɛ an taara kuma kɛ o y'i ka kuma fɔta ye mɔgɔw ye ala y'a kɛ tɔnsigiyɔrɔ la n ye bigi d'i ma misali la n ko n ye nin d'i ma kado ye taa sɛbɛnni kɛ nin na tɔnsigi bannen kɛ i nana ni bigi ye ko tɔnsigi yɛrɛ sɛbɛn k'a ye bigi di yan bigi b'i ye mɔgɔw fɛ mɔgɔw bɛ bigi si dɔn i bɛ se ka bigi ɲɛ f'u ye mais tɔnsigi ni mɔgɔw ko dɔ ma ko yala ko aw fa kun dara tɔnsigi min na k'a kun dar'o la mun na n'o bɛ si dɔn tɔnsigi bɛ kɛ wa abada o tɛ kɛ an ka taa ɲɔgɔn ye n k'o ye fɛn dɔ de ye min tɛ da kɛnɛ kan wallahi tɛmɛ ɲɛmisɛn ayi karamɔgɔ tɛ ala ka dɛmɛ na min bɛ se ka kɛ yɛlɛmun fɔ sanfɛ ayi abada kuranɛ ye min fɔ an bɛ se k'o de fɔ ka da o la siga t'o la mais a yɛlɛnna ala ni min tɛmɛna ni ala cɛ a yɛlɛkun yɛrɛ la ni ala ni kira tɛ foyi t'o dɔn kira t'o fɔ ala denw t'o dɔn siga t'o la o tɛ fɔ dabɛn ye hali mɛlɛkɛw t'o dɔn wallahi u t'a dɔn mais kado min dira kira ma sanfɛ a nana a y'o de tɛnɛɲɛ bɔ an ye n yɛlɛla nin dira ma seli farida 5 an k'a kɛ siga t'o la an ye seli minɛ sɛbɛ la mais kira ka yɛlɛli an ma sɔn
Ah? Oh, dado. Ala tɛ se ka yo. Abada. Nka a bɛ ye. Ah? Mɔgɔ t'a ye. Aha. Nka Mamadu Mustafa b'a ye. Chindo, siga to la. Mamadu tɛ mɔgɔ ye wa? Mɔgɔ don. Siga to la. Lakari jaakum rasulun min anfusikum. Wallahi siga to la. O tɛ jinɛ ye dɛ. Abada. Ko hakika la ciden dɔ min bɔra aw yɛrɛ la jinɛ tɛ. Chindo. Nka Mamadu n'an tɛ kelen ye. Ayi. A tulo garisɛgɛ mana kɛ min ye. Kira ka saana yɛlɛ la. Naam. Su in na a bɛ n'o mɛn. Siga to la. Nanzarakɛ i b'a tigɛ tigɛ dɔɔnin. Ayiwa. Naam. Nous implorons la protection des seigneurs de l'univers contre les sorciers. Amin. Contre les mauvais hommes. Amin. Contre les mauvais djinns. Et contre tous les maux de la création. Siga to la. Ah? Ayiwa. Anw fɛ Baringoya. Kana to ka subaw ko baro kɛ dɛ. Ah? I b'a fɔ min ye fo b'a woro kala de gosi. O ye dɔ ye. Samare. O ko ɲɛdɔn man di dɛ. Siga to la. Yani ne ka wolo. Diɲɛ waati kɛ. Chindo a caman. Diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. Dɔnnibaaw ni karamɔgɔw. Naam. Ani kunfinw. Ani faamaw. Naam. Bɛɛ y'a dɔn suba ko ye tiɲɛ ye. Chindo. Nka karamɔgɔ de ma da Ala ka dan na. Min bɛ se ka suba ko ɲɛfɔ. Samare. Bɛɛ ko cogo di? A ɲɛfɔ. Ko ni mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛ subaw malo k'i bɛ malo. Bɛɛ sigi bɛ ne kan. Wallahi. Kabi ne ma wolo. Chindo siga to la. Nka ne nanen. Ala ka dɔnniba. U bɛ min kɛ jateko la ne y'o fɔ. Wallahi. Siga to la. Sunɔgɔ ko ɲuman. Wallahi. Hali ne tɛ sugu o la. Samare. Ayi a ti ku suguya dɔ la a ka sogo da ne yɛrɛ la. Ne ni tɛ se ka ɲɔgɔn ye sugu la walahi. Siga to la. An bɛ ɲɔgɔn ye a ma ɲɔgɔn ma walahi. Wallahi. Ne bɛ ni bila tabali kan mun kama. Aw denw u kana a ka du ci. Wallahi. Samare. U bɛ se ka mun kɛ ne la. Foyi. Ne ma o layidu sagaɲɔgɔnya ta aw ye nin kɛnɛ in ka yan wa. O kɛra salon kɔni. O kɛra. Ne ma fɔ aw ye n tɛ fɛ ka si a ka dugu la nka n bɛ si su in na wa. Wallahi o kɛra. Ne kunkolo ye n dimi. Ne sira. Siga to la. Foyi ma kɛ ne la kunkolo dimi ma sɔrɔ fiyewu. Wallahi siga to la. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugu kɔnɔ ne o layidu sagaya ta aw ye. Chindo o kɛra. Ne ye nin layidu sagaya ta Mali télé ORTM na. Wallahi o kɛra. N ko ne ye nin layidu in da télé sirifila la n ye nin da radio sow la ani dugu ni kabilaw la. Chindo. Ne ye layidu in da jamanaw kɔnɔ. N ko n tɔgɔ ye Aliyu. Wallahi o don. Asadulari Galibi don. Kɛrima la wa ja. A sigilen tɛ bɛrɛ ni ye nka ha. Samare. An bɛ ɲɔgɔn dɔn walahi. Wallahi a bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi. Siga to la. U mɛnɛ dasago la aw kan. Siga to la. U y'a ka du ci. Wallahi. K'u kɛ tɔnbɔ ye. Chindo. Ala ye a den dɔ bila ti ka na. O ka na u ka jogojuguya f'u ye. K'u tere d'u da. U tɛ se ka foyi k'u la. Wallahi. Samare. A ma ban dɛ. Ala tilala k'a bɔ subakuntigiw ka kabila la. Aw y'a dan ye. Diɲɛ subakuntigi bɛɛ ka kabila ye Baringo de ye. Chindo siga to la. Siga to la. A subakuntigi yɛrɛ tɔgɔ ye ko. Samare. Au nom d'Allah, Ni Ala tɔgɔ sanuba ye. le Tout-Puissant et le Sage, Ala min ye se kɔrɔtalen masa ye ani dɔnni masakɔrɔba in ko don. Naam. le Clément qui manifeste sa Ala clémence, min ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigɛ Ala nɛɛma kɛrɛnkɛrɛn tigi. Sɔli kɛ kira kan. Naam. que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed. N'an bɔra an bɛ sɔlili kira fɔlɔ ni kira laban kan n'o ye Muhamadu ye. Wa salim. Dɔw ko Muhamadu tɛ kira laban ye. Ayiwa. Ayiwa. Ko Nabila Isa bɛ jigin.
Isa bɛ jigin masa Dajali ɲɛ kelen bɛ na ni Isa ma jigin o ti ɲinɛ bɔ Mamadu dɛsɛra Dajali la Isa bɛ jigin Sangare an bila sira Kuranɛ ko Isa sara Ala ko Isa sara Isa sara n tɔkɛ wallahi mboke Kuranɛ aya ko kul nafsin zaikatul maut wallahi tout am gutira la mort Sangare ni yo ni dele do ka bɛɛ bi sa marama tɛ nabila Isa tɛ ni do ye nido o ka se kabako jumɛn ye kabako to la doniba kelen mi duuru fina ma tɔto Aïe fɔlɔ ye min ye Ala ko ni bɛɛ bi sa Tiendo a bɛɛ o dɔn wallahi bon Isa ye ni do ye awɔ o ka se kabako jumɛn ye kabako to la a fɔ kelen kele Ala ko nabi ɲuman fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugukolo kan walima saba mais kira fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka danna dugukolo kan abada siga to la nabi ɲumanya bɛ kira bɛ fɛnkelen tɛ dɛ aywa nabi ɲuman kɔrɔ ye mun ye nabi ɲumanya ye mun ye aywa kira kɔrɔ ye mun ye kira yɛrɛ ye jɔn ye nabi ɲuman ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min Ala dara la Ala kɛrɛ fɛ Ala y'a tigi ci mɛlɛkɛ Jibrila bɛ jigin a tigi kan ka na kibaruyaw fɔ ye a tɛna ni sariya kura ye dɛ sariya kɔrɔlen min bɛ yen ni kira y'o fɔ a b'o de ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'o ban ma a bɛ fɔ o ma nabiyulahi le message du Dieu Sangare o ye nabi ɲuman de ye siga to la mais kira ye mun ye o ye mɔgɔ ye Ala dara la Ala kɛrɛ fɛ Jibrila bɛ jigin a kan a bɛ na ni sariya kuraw ye ka sariya kɔrɔlen bɔ dugukolo kan pewu Tiendo siga to la Belebele Nyama président ye jɔn ye président ye jamanakuntigi ye min bɛ jamana kɔnɔ ka na jamana sariya kuraw boloda k'olu sigi sen kan ka baara kɛ n'o ye siga to la maire ye mɔgɔ ye min bɛ président ka sariyaw ba ma a ka commune kɔnɔna na wallahi Siga t'a la doniba wala kiriw ni nabiɲɔgɔnw i n'a fɔ maire ni président wallahi jamana bɛɛ président kelen Tiendo fo ni guerre bɛ kɛ jamana kɔnɔ dɛ siga to la nka maire baden maire caman bɛ yen o tuma Ala ka nabiɲumanw ye maire de ye e ka faamu na Ala ka kiriw o ye président de ye siga to la a fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ danna Allahu akbar nabila Isa ye kira ye a ma ban dɛ Muhamadu Mustafa ye kira ye est ce que Muhamadu kan ka jigin ka Isa to yen ayi abada Tɛ se n'o sɔrɔ yen o t'o sɔrɔ yen ayi o taara siga to la a fɔ fila kuranɛ ko wala diinɛ min bɛ ne Ala bolo la religion acceptée par Allah est certes l'islam toute autre pratique sera point agréée wallahi et ces pratiquants seront parmi les perdants ils demeurent dans l'enfer éternellement sangare Belebele Ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ wala diinɛ min bɛ ne Ala bolo o ye silamɛya diinɛ ye Tiendo ni mɔgɔ tɛ diinɛ wɛrɛ la n'a ye bato kɛ diinɛ wɛrɛ la n t'a minɛ siga to la gɛlɛyara sangare o tuma Mamadu ka diinɛ ye silamɛya diinɛ ye Tiendo o tuma diinɛtigi wɛrɛ ka na Ala dun k'a ti bato minɛ min tɛ silamɛya ye Mamadu nalen kɔfɛ Aïe Isa bɛ na ayi o ye saba ye a naanina Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko bi ne Alahu Taala ye dafali kɛ aw ye silamɛya la n ye n ka diinɛ dafa ka di aw ma n'o ye Muhamadu ye Ala ye diinɛ dafa ka di kira ma diinɛ dafalen kɔfɛ e ko diinɛtigi wɛrɛ bɛ na aw bɛna mun fɔ diinɛ dafalen kɔfɛ foyi zero diinɛ dafalen kɔfɛ ko fɛn dafara e ko ne ko e ma n ko karamɔgɔ min ka na wajibi ka na ko joli don i ko maa 17 maa 10 nana 11 nana 12 nana 15 nana 16 nana 7 ye ko nin y'a laban ye ko nin y'a maa dafalen o kɔfɛ ni dɔwɛrɛ yera dun o kɔrɔ ye k'i ye nkalon tigɛ walima i filila ni kira wɛrɛ nana o kɔrɔ ye Ala ye nkalon tigɛ so Ala filila Sangare o ti kɛ Isa tɛ jigin abada Ala ko ni Ala bɛ kiraw juger n'u ka kira ye tabali la m'u ye ɲininka u ye mun fɔ mɔgɔw ye wa m'u ka mɔgɔw ɲininka u ka mɔgɔw ye mun kɛ ayiwa mais ni Muhamadu tile nana ni Isa nana ko Muhamadu tile nana ye o tuma Isa bɛ ɲininka ko kira don wa a bɛ ɲininka ko Muhamadu man don de Aïe Ɲininkali bɛ kira kɔni tɛ bilen o ayi abada sabu kira kɛra mando ye kun o tuma o bɛ juger mun na a bɛ gɛlɛya n'u ko Isa bɛna mɔgɔw bila siratigɛ tilalen kan mɔgɔ minnu sara k'a sɔrɔ Isa mana olu kafiriyara wa Aïe Sangare ɲininkali bɛ yen olu ma kɛ silamɛ dɛ ayiwa n'u ko Isa bɛ jigin o tuma diinɛ banna Muhamadu fɛ o tɛ tiɲɛ ye wa tiɲɛ don an karamɔgɔw a ye nin sɔsɔ dɛ yan'an ka taa u tɛ se ka sɔsɔ a tɛ se ka sɔsɔ kuranɛ bi yan wallahi ne facɛ tɛ dɛ ayi
doga so zanga tinangata atiseka soso no te na wulila ko ayi ni fo do ko chete anyi ka ko yedi ala mu wallahi Sangare! tinje ni ti doga ni ma mi famu iteka korota muso ko tala mi bega blala Sangare ma def deniba naam. Nos remerciements et salutations se courent vers tous les Ahlul Bayt. Namoro ye amanga Ahlul Bayt ufu o kaka no kira somo we wa salim anga nyema ba no ya Sayyid Sharif Usman Madani Haidara ba madani nde basidande tamaninga uteni Chemina nangala namla sira Sayyid Sharif Usman Madani Haidara kani che wallahi ne Haidara ka glanite baru nam ne senga balani ndola musufa la de Sangare sababu wallahi ni jaya na fi bi kuru kisari jendo balani na musufa la sigato bi washi jiche ni musoro ni wallahi ibi shi ku jene ya Haidara nyana mate wallahi o kera koy kan ne ga to jena ka jeni bi to na ka boshi anya walela wallahi an ga kla ga jiya ko fana heu Allahu akbar Haidara sababu wallahi sigato la fitri wala kafiri wallahi odo ngani toro de ay ne ma foye karamo ko ngoni karamo wallahi sigato la na Les voyages nocturnes du prophète Mohammed paix et salut sur lui. akwa mina zekira Muhammad ga surata mama wa salim no ekira ga sana yele wa salim na Nous avons tiré ces passages dans le Saint-Coran. akwa ni mafla ka ba Qur'ana na Surat 17. ako Qur'ana sura tani wolo blana Voyage nocturne. no ye surata ma yere sura ngono doni aywa ja Qur'ana yere la nam sura do be Qur'ana ko to de ko suratul al-Isra Allah kira yere ka sana yele sura o sura yere jigna Allah atite Qur'ana tigi do kana fo ko ciete kira yele ni me kira yele ni sura nam o jigna Qur'ana ko Allahu akbar ala kunfiu aw manga nunu na meblesa wallahi sigato la ko kira mayele ko ala tiye ko ciete me Qur'ana yere dungo nam suratul al-Isra aya folo nam ala yere mana kira ga surata maka wa sura do yere kira Qur'ana na nam sana yele sura Allahu akbar atite moka na Dieu dit, ala ko anyefo gloire et pureté de celui qui fit voyager de nuit son serviteur Mohammed de la mosquée sacrée, la Kaaba, à la mosquée extrême de Jérusalem. ako sanya be alay Qur'ana ko ce sanya be alay nam ala min suro tamana naga jonge nam kabo maga misri la arkaba kana Jerusalem misri la Baitul Muqaddas la nam ka sana yela ni kire ko sanya be otigi alay Sangare! ndane manga yede ay Qur'ana suratul al-Isra aya folo nam ala ko sanya be alay ala min suro tamana naga jonge min to Muhammad wa salim kabone mini kabo maga misri la arkaba nam kana Jerusalem misri la Baitul Muqaddas la na dont nous avons béni les alentours afin de lui faire voir certaines de nos merveilles. ako misri minnu ko bolo barkala ala fe nam boya misri ni karama misri jendo o misri barka ma fula ala ye kire nyinde da nunga ka soro ka yela nay ko ga ta munge am se ga mi fo kire ga sanele la Qur'ana na ko ga ta ka ba ko yira kire la Allah Qur'ana ko ci Sangare! ko yella ni kire ka ta ka ba ko yira kire la yella ni kire ka ta ka ba ko yira nam Baitul Muqaddas je misri fo jendo maga misri nam alkaba madina misri nam kire ka misri jendo ni maa min selila alkaba la o baraji ye 100 nam Allahu akbar mais ni maa min selila kira ka misiri la Madina nam o baraji ye 100 ni maa min selila Baitul Muqaddas la Jerusalem nam Israël o baraji ye 500 ye o kɔfɛ diɲɛ misiri tɔ bɛɛ n'a minɛna nam 27 Allahu akbar mu cɛ ka jan o tɛ minɛ yɛrɛ an t'o tɛ minɛ yɛrɛ Sangare! deniba ala ka yamaru Dɔgɔnin bɛ yen. mamuru o tɛ
tɔgɔ ne ye kɛlɛlasɛli ye an da ninnu dimina siga t'o la alimami sugo dɛsɛkola bosi kɔlɔsi jalamugu mrrr sangare galo wallahi diinɛ bɛ se ka kɛ ye cogo ye abada diinɛ bɛ se ka kɛ arabukan ni tubabukan ye ayi n ko diinɛ ye cogo de cindo a y'a cogow dilan wallahi o ka kan dɛ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ min na bɛɛ b'a dɔn siga t'o la an b'a dɔn ayi mali kɔnɔ yan alimami 500 a ɲinanden a cayalen ba o kelen ye alhamdulillah ayi alimami 500 a jɛnɛ na n'a cayara kelen n'a fɔ a ye yan n bɛ segin k'a ye lahara dun Belebele Sangare a y'a kunkolo jɛ dɛ ne ti maa tɔgɔ fɔ a ye dɛ ayi aw bɛ alimami joli don a ka duguw n'a ka kabilaw la ala ye min fɔ denbaya mara la k'olu kɛ bɛ k'o kɛ an ye mali fila bɛ yaala sangare aw bɛ alimami joli dɔn min sigira alimamiya la ni silamɛya ka sariti ye Ayiwa aw ka dɔgɔ dɛ mali kɔnɔ n ye yan kɔrɔtɛ kɛ ka musa jan fa a kana sigi aw alimamiya abada k'a abada fure wallahi o don a b'u bolo koyi sangare n ye kɔrɔtɛ kɛ ka ayiwa bakarija lahara ka ko bila ka taa diɲɛ fɛ ni ka n kɛra alimamiya sisan o ye alimamiya ye ayi abada maa faala don ne tɔgɔjɛ dɛ kala n kɛra dugu maa fɔlɔ ye min bɛ seli mɔgɔw nana n sɔrɔ seli la mɛ mɔgɔw ye n t'u ɲɛfɛ ko n ye dugu maaba dɔ ye o tuma n y'u seli ni tɔgɔjɛ da dama ye n ti dɔwɛrɛ dɔw kɔ n ti seli farida ni a cɛnfɛn dɔ dɛ u tugura n kɔ e ye alimami dɔ ye ayi abada abada mɔgɔ tora min na don a tɛ se bɔ a la dɛ sangare nka ala jugu don alimami 500 kelen mali la yan tiɲɛ don siga t'a la fiyewu aw kana alijinaden ɲini u la dɛ ayiwa a faamu mɛ nin bɛɛ la alimami laadiriw bɛ minnu m'u sigi kun dɔn tiɲɛ don siga t'o la Belebele a ka dɔgɔ de a ka dɔgɔ dɛ siga t'o la e ka a musow fila bɛ nin gilekibani ngaba yorobani sangare sin kelen bɔ bɛ poto pata poto ne yɛrɛ muso ye ne kɔlɔsini bɛ ale juma n se sangare ni ala ka sabali tɛ i bɛ bere kɛ ka alimami birile fura furu la C'est lui qui est l'audient et clairvoyant. ala ye mɛri masa ye ani yeli masa ye ko saniya bɛ ala ye ala min sɔrɔ tamana n'a ka jɔnkɛ ye ne ye mamadu musa fɔ ye ka bɔ maka misiri la alikaba ka na ne ye jerusalem ka sɔrɔ ka sana yɛlɛ Belebele Sangare n'i ye kuranɛ kuma banna ye sana yɛlɛ ko la kuranɛ ma foyi fɔ nin kɔfɛ sana yɛlɛ la dɔnniba mɛ i ni sana yɛlɛ tɔ sɔrɔ mini o tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ a bɛ fɔ o de ma ko adisaw ayiwa a walawala kira muhamadu musafa ka baro a ɲɛnama ye baro min kɛ mɔgɔw ye silamɛw ye n'u y'o sɛbɛn a bɛ fɔ o de ma ko adisaw la causerie du prophète Mohammed wallahi o bɛ ye o kɔnɔ nka n'i ko kira ka sana yɛlɛ walima n'i ko silamɛya ko bɛɛ lajɛlen sɛbɛnni kɛ kuranɛ na kuranɛ document a livre a tɛ se ka minɛ bolo la hali camion tɛ se n'a ye Belebele siga t'o la kuranɛ bɛ kuma ta grosso modo kuma belebelebaw ta mɛ kuranɛ tigi bɛ kuma tɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye siga t'o la an ni kerecɛn dɔw sigira olu ko ko wayi ko sana yɛlɛ kuma bɛ kuranɛ na mɛ k'a yɛlɛcogo t'a kɔnɔ dɛ mɛ n'a fɔra k'a yɛlɛla ka ban a yɛlɛcogo an b'a lamɛn sa a bɛna yɛlɛcogo de fɔ an ye o kuranɛ t'o fɔ bilen dɛ ni kuranɛ ko a yɛlɛla o dalilu y'an bolo tiɲɛ don mɛ kira yɛlɛla ko a jigin n'a ye min lakale mɔgɔw ye o y'an ka dalilu ye siga t'o la n'i ye kuranɛ dalilu ye sangare Nous avons aussi tiré ce passage dans le livre de Bukhari, qui est un livre de confiance dans l'islam. a ko an ye nin ma filɛ ka bɔ bukariw la bukariw ye kitabu ye danaya danbɛ min kan kosɛbɛ tiɲɛ don cɛ mɛnna n ka dɛ bukariw ye kitabu ye danaya danbɛ min kan kosɛbɛ a kitabutigi ka kuma caman sɛgɛsɛgɛlen don siga t'o la nka bɛɛ tɛ dɛ caman ayiwa n bɛ segin a kan caman ayiwa n'o tɛ kuma dɔw bɛ yen olu dɔw ka gɛlɛn a disa ko domaine ni n donna o kɔnɔ su in na n ka mɔgɔw bɛ cɛ n bolo siga t'o la Sangare ne delila ka disa ko ɲɛfɔ ye siɲɛ caman tiɲɛ don a disa ko ka gɛlɛn dɛ wallahi nka ni ala ye sigiw janya don nataw la an n'an da se a disa ko in ma siga t'o la o bɛ kɛ o tuma ko an ye nin ma filɛ ka bɔ bukariw la danaya d'an ma o kitabu in kan tiɲɛ don kuranɛ kɔfɛ wallahi Katada a aussi expliqué ce passage. a ko Katada ye nin kumakan in fɔ an ye
Anas, le fils de Malik, Malik qui est le fils de Sosoya aussi a expliqué ce passage. Ako Anasi anyeri mafla ka ba Anasi la. Mi Maliki de, Maliki mi Sosoya ra de. Sabu no do fi ngo ka fo kira ko. Nam. Ati be anga fo kira ko. Aywa. Fana nyi nyu musalaka. Anga nyu va mu tuko dola. Sangare. Nyo na kuma mambro no lu manga fo. Aga cha wa keme. Sikatola. Belebele. Nda ngo be corriger. Nam. Jogo bi kila mo la. Ka fo kira ko. Nam. Ne ti se ko fo. Kira ko. Nam. Ay dara ti se ko fo. Sabu nima kira ye. Ay dara ma kira ye. Me ka fo karsa ko kira ko. On ne bo fo. Sikatola. Belebele. Nima kira ye de. C'est-à-dire eni ne nyonyi. Mais do bi da to ko bokara ne ma nyonyi. No ba fo ko ali ko ti ko fo de. O ba fo de Umar ko ali ko. Chendo sikatola. Sikatola. Na kira galo ye Umar de galo tike. Wallahi. Mais ni ko ali ko e ma ali re. Ali a fait yo me. Ali kira nyonyi yo me na ko ka ko ta. Okay. O kuma me kuma no ya ni. Ni nyona filimi me ma ya ko la dala. Aga cha million ngame shefi nga ma tweeti. Donba. Mi kelen di ma sisa. Wala. Beba do an fa ni mi ko di ma ko ka foli ke. Nam. Walma dugo ke. Beba fo mo kelen di ma ka ta kwa. Ika mo ka fili. Nam. Aywa. Beba fo ko ami dugo ke. Anana here la la ka se gere la. Fe ma na to so kana se to so. Mo ko ta fati. O dugo badi. Sangare. Aywa. O fe mi ma anna to soro. O kana se to soro. Anna to ay aka muto e accident ke na ka kele ngolo so. O ka se to ko nyona kele ka do ni ngolo so. Belebele. Anna to e muto sheri tigera. Fo mi na fa. O ka se to ko kele ka ke. Ko fe mi ma anna to soro kana soro se to de. Me munu nya soro anna to. Ka se to ko nya nyini ala fe. Ala ko be ka ala se to. Nga ama toala ko be ningamise jine de ka gele ningamise forodo ka gele ami forodo ngonya fo ka yoro nun toyi Donba. Belebele. Atende kelengele. beti tugo ke ko la ga ne tabo la abu jahili na baye ala ko be jare ko no afaro ka ngana tugo ke kafri suwe umu jamilo na baye mu taba do kan ngana tugo ke kafri suwe na muruzu na baye iba fa ala ga ne taba sala meshula Belebele. ni nyona mamula ka tambilo ngi meshiki Chendo. amba bedo iba fa yoro na nya shi do yoro la ngandi kuma de Wallahi. comme nango min be so be o be jene o kuma inte pew kana kele ken yoro la Sikatola. nga be kele ka de Wallahi ni abekele. mo bana nan dara fle an tugo kala ki kele ya ala ka ba pew ni sala o ta ba le pew Sangare. o ti fo mo ay iba fo ala ka ba pew na makani sa ka ba ni o ko ala ka ba ni ngula pew me ki ka to ya mais ala ka ba pew ni so tuna bana ko me fo ble Ayo, abane pew. Donba. Abi fa. bon ni nyona mamulo ka ta mai ne Wallahi akacha. akacha bana shi Sikatola. nga ama vera ta mo kala la Aywa. na dara ka nyu munya nga ni filite bashi bay ni ya fale do ala ka ko ti Aywa. nga toro do banzoro de wada Aywa. ajati mi Anaja teme. toro banzoro de Aywa. na Katada et Anas Ibn Malik ont dit que Mohamed, paix et salut sur lui, leur a raconté son voyage nocturne. ako katada le fils de maliki Katada et Anas Ibn Malik. ako katada ani maliki de anasi Nam. ko lu de Allah kale ko kira mamudu ya Allah kale ulu Belebele. sabo kira ni ulu nyonyi Nam. ani sabani kala ya sabe ko ulu de ko kira ya fo o kuma amala jasa yala anasi ni katada no ni kira nyonyi wa Nam. ama yi oho ubena kila o kuma sigatala amsaka gache ami kala na ko yala katada ni anasi ni maliki no so sayan yala ulu la driwe ma nyana mo kuno wa Nam. ama yi dana mo kuno akuma ubena mu fo ko kira ko ti Aywa. na Mohamed dit, ko kira ko sallallahu ta'ala wa sallam lorsqu'il fut appelé par Gabriel, ako jibril ali muhammadu wele ce dernier lui disait de venir par ici et par là. jibril ba fo muhammadu e ko na yame
tadri sahaba nunu ka kuma lakale ko jibril ya muhammadu wele naya taya muhammadu to taga sigla na Les propriétaires du livre avaient dit que l'ami de Mohamed, du nom de Jaroudou, avait demandé à Mohamed lorsqu'il faisait des va-et-vient. Akoni wati asura muhammadu terke dobe ko Jaroudou alaga jebe Jaroudou ma ko Jaroudou kunzigi me muhammadu kerefe jibril nana jigi Jaroudou nyete melekala nga nyebe kirebe taba la bitaya we ale masaka shido fe mesela aywa Il avait posé la question. Mohamed, paix et salut sur toi. Ya Rasulullah, Qu'est-ce qu'il y a? Mohamed lui répondit. Jaroudou. Pendant mes va-et-vient, j'ai été pris par l'ange Gabriel. Et il m'avait opéré du cou jusqu'au ventre. Ensuite, il m'a enlevé mon cœur. Et il lavé avec de l'eau de Zamzam. Après, l'ange Gabriel avait apporté des tasses remplies de foi et de l'endurance. Il a ensuite lavé mon cœur dans la foi et dans l'endurance. Et puis mon cœur a été remis à sa place initiale. L'ange Gabriel avait amené un animal. Il était comme un âne, mais un peu petit. Il ressemblait aussi à un petit cheval. Dont son nom est le Bourakou. Wallahi. Chindo kera. Halu mado mamido. Sigatola. Ni sana yela shuinela. Ala ye jibrila chika gata yelenga so fle ka bakolola. Nam. Bura ko no yelenga fem la na fo fali. Kaga ta kelenda kana ko kana kreta. Nam. Bura ko bamnu be sade. Belebelo olu bugo secho ne kabo ne disi ferale do ne ta kreta. Ni ne mata fo tita so ne faga benela. Dole be ale la fule do ko ba la fatale do ale tara dere ko dula ako setale samare ako faga tigi betita ko jango de fandani Allahu akbar jibril na le bura ko fule abuga bolobero laje lu go se chunkanguna alako o fitiri me ko la jibril tanu jibril ko alama ko muna alako sabo ko ni yayere dogane alay ko berebero be ni alay abuni samare nya kanu nga kira sanma ka sigi ni ngola Daniba wala na L'ange Gabriel a fait le commentaire de l'animal. Ako jibril a essayer ka baga commentaire ke no e ka baga publicité ke ne doni Mamadou bi ka kuma la kala terwi na Il m'avait dit ako ne ma quand l'animal marche, ni baga ni tamala son pas arrive au niveau de son regard. Ako ni baga mi tama Muhammadu ase para nyengele bitada anyeka fleli dala na ye fleli ke sisa kata kilometrage hagamina obi be se frange para nyengele di ba kabako ay fenya mo fo baga ina Muhammadu ni mita na Il marche très bien. Habitamo kosobe Il peut marcher des milliers de kilomètres. Wallahi ka be kilometre bayiri ka otama saga kunguruna Ura tali kire saf. Andi fa wali shuna fe fo kana ala kanyoni.
wati din do manjade na L'ange Gabriel m'avait dit de monter sur cet animal. o kana mi ko jibril ko de ga yele bura ko inga J'étais monté. o we be ko mo buri yalla ki sigi ni ala to salmai Ensuite, l'animal m'avait porté jusqu'à la mosquée de Jérusalem. o be ko bagay morani ala muhammadu e maga misilla kana jerusalem baitul muqaddas la ibi pon rokula ko jibril nana ni bagay ayella baga kam go nana fo jerusalem misilla onana minga onana soro ko kira bebe misli ko men kira besale ko na ma besale ko ala yolu be wuli o be farko tigama o be ye kira fe nyela mamour ndaro be soro misli ko kira keme sobantan saba na ma ba keme ni ba mo wannani mamour kira lu be ka almami ka selinu ye ka soro ka yesa Allahu akbar nga mamour ye munzeli kede aywa mamour ko ibrahima an faye miye nabla ibrahima alayhi salam ay tanzeli aywa ibrahima ko mamour anseli ni ne ibrahima ka seli choye Allahu akbar ya soro seli farda durute mamour bulu mamour ye mo seli ni ibrahima ka seli choye seli be amena nga brika wuli kundi doni ba sabu seli korote ko ke brika wuli seli koroye joki ye mafa alaye ki ye kulu alaye ka kuma alafe aywa sare kuli seli temenye mse seli bale na Le propriétaire du livre avait dit, kitabu wala kibako et Mohamed et Gabriel ont marché jusqu'à la porte du premier ciel. ako yoro be ko mamadou ni bura ko nana ani jibrila ko fangana jiye ka ko folo dala Du nom de Rafiatou. na to arafiatu L'ange Gabriel a tapé la porte ako selami ka ko jibrila ka ko da kongo en demandant de l'ouvrir. aya nyinu fa etele ngono doni akana do makani ma da kongo aywa doni ba Sare. anyefo ni bi do mo ka salame afo assalamu alaikum na ko wa alaikum salam fa ka fo bismillah kani ci ta ka Hey, on te lo. ni ma so ko ke ni da kongo na ko ahodo aywa me kire sahaba be umaru aka nyinama be na yi ka da kongo so na ko salamu alaikum ni ko wa alaikum salam ni ko bismillah umaru ba jole to dala ko umaru bi se ka duwa Sangare. parce que modola e bi fe mo ki yi tudo la ngi ti fe ne ki yi o tudo la wallahi sigatola umaru ko umaru bi se ka duwa da kongo bela ni ko salam ni ko wa alaikum salam bismillah ni ko do umaru ba fo yala umaru bi se ka duwa Sangare. una onje ka jabi aw man ka gadu wallahi e je ko plus do la wallahi e to do ka kire wa che ko plus do la ka ni da mu ka wallahi sare ka wanya bi che jona aywa Les gardiens lui ont demandé, ako to ko sile ka ba ko gardio ko aya ko dala de aywa c'est qui? ko joni to ko sile de ka ba ko nunu ko babu bela gardio be girna ka wuro ko joni bi da ko shi no L'ange Gabriel a répondu, ako jibril yu jabe yorola c'est moi Gabriel. ako de melaka jibril do Les gardiens ont demandé encore, gardio no ka ba ko folo gardio lu ko tuguni tu es avec qui? e jibril di jonno ane donga eni jonno L'ange Gabriel a répondu, jibril yu jabe yorola je suis avec le prophète Mohamed qui est salé sur lui. neni muhammadu do sallallahu ta'ala wa sallam Salim. ja jibril do ne do ka ba ko nunu jendo ako ne jibril do nunu yalla ko do sigatola kini jonno ni muhammadu do na Les gardiens ont encore dit, ja hali ni muhammadu do ta bana yo gardi ko tuguni yo na est-il invité par yala Dieu? muhammadu wala la ala fa L'ange Gabriel a répondu, meleke jibril yu jabe yorola oui, onge c'est le Tout-Puissant qui l'a invité. ngo sebbe be ala min yode ya wele ka kana shuda Sangare. sigatola ja ma ti temeti ho na ga posu te keke Les gardiens ont ensuite dit, ako gardi ko tuguni donc rentrez, ando do aya do ke il n'y a pas de problème. bashi foi tala na ba na ro ne mala soyez la bienvenue abona ka so na ka so oro be o dale muhammadu ni jibril duna jendo ani bura ko ko ni wallahi na Le prophète Mohamed, paix et salut sur lui, a dit, kire ko yoro na ne mala kise kire wasali dès mon arrivée, ko kabale muhammadu duna kama ko farola j'ai vu les messagers Adam. oro be ko ni muhammadu ni dara afa adamaka L'ange Gabriel m'avait dit, meleke jibril ko ni mo yoro la
Voici ton père Adam. Ni fa Adama yede. Va lui saluer. Ta foli ke Adama la. C'est Adam le premier homme du monde. Adama yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ n'o ye mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ ye Ala ka danni na. Belebele. Mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ Ala ka danni na. Mais Ala ka danfɛn laban o ye Adama ye. Kabako. Waati fɛnnen don nka n bɛ fɛn dɔ f'i ye yan. Ayiwa wala wala. U t'a fɔ ko danfɛn dɔ ye fɛn dɔw ye. N bɛ fɛn dɔ d'i ma. A fɔ. I n'a fɔ fɔlɔ. Naam. Wɔrɔbilen. Awɔ. Le singe. An b'a dɔn. Dɔw b'a fɔ k'o ye fulaw ye. N y'o misali ta komi ne ye fula ye. N y'o di n yɛrɛ ma o b'i faamu dɔɔni. Tiɲɛ don. N'o tɛ siya wɛrɛw fɔra k'o ye fɛn dɔw ye. Siga t'o la. A bɛ yɛlɛ la kɛ aw bɛɛ tɛ siya dɔ ye. Mais n bɛ fɛ ka mun fɔ. Kuranɛ ko danni laban. Ala ma foyi da fɛn min kɔfɛ. O y'an fa Adama. Alahu akibaru. Wɔrɔbilen ka kɔrɔ ni Adama yɛrɛ ye. San miliyari caman. Dɔnniba. E tulo bɛ kuma in na wa? N tulo b'a la. N ko wɔrɔbilen ka kɔrɔ Adama ye an fa Adama. Fulaw ko tɛ dɛ. A ka kɔrɔ an fa Adama ye. San miliyari caman wɔrɔbilen dara Ala fɛ. Ka san miliyari caman kɛ. Adama yɛrɛ ma da. A da yɛrɛ. Jango siya ko ka na. Dɔnniba a bara ci kelen kelen. Ne m'a fɔ a k'a dun dɛ. Ayiwa. N'a b'a to a y'a to. Ayiwa. Mais n'u ko fila kɛra galo. Sangare. Belebele. An ka dalilu ye kuranɛ de ye. Siga t'o Mais la. mun kun bɛ fɔlɔ. A ɲɛfɔ. Yani kira Muhamadu ka na sallallahu alaihi wasallam. Wasali. Ni jamakulu minnu kun ye jurumu ni dasago kɛ. Ala kun b'o dɔw halaki k'o kɛ bagaw ye. O bɛ fara baga dɔw de kan. Dɔw kɛra sulɛndɛrɛw ye. O farala sulɛndɛrɛw kan. Dɔw kɛra sagaw ye. O farala sagaw kan. Mɔgɔ tɔw dɔw ka bɔ saga tɔw la ye. Dɔw kɛra basaw. Tiɲɛ don. Musokɔrɔba nafigi ta cɛnna Jibirila fɛ k'a kɛ basa ye. Tiɲɛ don o kɛra. Basa t'o kɛ hali sini a b'a kɛ tan. Sangare. Belebele. Siga t'a la. Nabi Zakariya tuma min n'u y'a gɛn kafiriw k'u b'a fa a nana don yiriwo la a don dɔ ko muso ma ko na n bɛ don yiri la kafiriw bɛ nɔfɛ n'u nana n'u ko n donna i b'a fɔ n ma don walima i b'a fɔ n dɛmɛ na muso ko n den n ye layidu ta ye n t'i janfa Ayiwa. den donna n'o ye Zakariya ye a donna yiri la dɔrɔn musokɔrɔba y'i pan kan Zakariya ka duloki kun minɛ yiri datugula da la nka duloki kun tɔ tora yiri kɔfɛ kafiriw nana min kɛ u ko musokɔrɔba ko a cɛ donna yiriwo la wa ni musokɔrɔba ko awɔ Zakariya b'a mankan mɛn Tiɲɛ don. musokɔrɔba fana y'a kunkolo kɔmi ko ɔhɔ a ye kunkolo kami min kɛ dɛ Jibirila y'a bɔgɔ o yɔrɔ bɛɛ a kɛra basa turukɛ ye hali sini Sangare. a kɛra yiri la wa awɔ i b'a ye maa maa la bɛɛ ye nafigi danbɔrɔbɔ ni ɲɔgɔnkɔrɔ ni ɲɔgɔntigɛ ni sanbɔrɔci ni fɛnw a bɛɛ ye nafigi ye Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. i b'a fili da de la Ayiwa ayiwa. i b'a fili da la Siga t'o la. Ala k'an kunna ja Ami. na Je lui ai salué et il m'a répondu. a ko n taara an fa Adama fo Adama ye bisimila Soyez les bienvenus, bon fils. i bisimila naba nayɔrɔ nɛɛma la den ɲuman Bon prophète. kɛrɛ ɲuman Soyez les bienvenus. i bisimila naba nayɔrɔ nɛɛma la Il n'y a rien de mal ici. baasi t'an fɛ yan koyi ja an fa Adama dan bɛ kabakɔrɔ fɔlɔ la yan o An kɔrɔ yan. n'u ko Isa bɛ jigin Adama ka sɔrɔ ni Isa ye dɛ Tiɲɛ don siga t'o la. Dɔnniba. Isa bɛ kabakɔrɔ filanan la a kelen de ye dɛ ani dɔ wɛrɛ bɛ yen nka Adama kan ka jigin o ka sɔrɔ jiginna la Tiɲɛ don siga t'o la. Il était très content de l'arrivée de Mohamed, paix et salut sur lui. a ko an fa Adama nisɔndiyara ni ne Mahamadu ka sanayɛlɛ ye C'est pourquoi il dit o de la a ko que Dieu te bénisse. Ala ka barika don i la ya Muhamɛd Au cours de notre visite, i k'a dɔn an donnen kabakɔrɔ fɔlɔ kɔnɔ l'ange Gabriel m'a montré les c'est la différentes merveille a ko kabako minnu bɛ kabakɔrɔ fɔlɔ la Jibirila yaalala k'o bɛɛ yira n na i n'a fɔ ni maa min dara Bamakɔ sisan e tɛ yɔrɔ minnu dɔn i jatigɛ taara ni yan ye otogare ye yan ye munima ye yan ye arayida ye Jibirila de yaalala kabakɔrɔ fɔlɔ la fɛn minnu ko fɔra kuranɛ kɔnɔ k'olu yira yira kira la waati tɔ man diya koyi na Oh les chers croyants, i y'a silamɛw rappelons-nous d'un verset du Saint-Coran. a ye to an ka miiri jigɛla ka kuranɛ aya la Voyage 3 du voyage nocturne. Ala yɛrɛ ye min fɔ kuranɛ sura na n'o ye sanayɛlɛ sura ye Verset 1. a aya fɔlɔ la kɔni Afin de lui faire voir certaines de kuma labanna ko a bɛna taa kabako yira kira la i b'i souhaité na ko Muhamadu ye kabakɔrɔ fɔlɔ tɛmɛ cogo la kabako minnu ma a y'o bɛɛ filɛ na
Il a fait la même chose pour les deuxième couche du ciel. Ako ekaro ay kabagolo flana ko chokola. Mala tunyana ka kabagolo sabana ko chokola ngadona tawla de. Fanga ni yare wala ko. Chendo. Ay kabagolo temete. Fana na se kabagolo ulo flana la. Les propriétaires du livre avaient dit. Kitabati ko yorola. Ensuite que Mohamed et Gabriel sont arrivés à la porte du 7e ciel. Ako Mamadou ni Jibril na fa kabagolo ulo flana la. Du nom de Adjibatu. No Adjibatu. L'ange Gabriel tape la porte en demandant d'ouvrir. Les surveillants du 7e l'ont demandé. Gabriel, no gardien mumbe no ko jonno. Il y a quoi? C'est qui? Ako jonno mungara. L'ange Gabriel leur avait répondu. C'est moi Gabriel. Les surveillants du ciel disaient. Tu es avec qui alors? L'ange Gabriel leur avait répondu. Je suis avec les premiers et les derniers des prophètes. Qui est Mohamed. Les surveillants ont répondu. Est-il invité ici par les clairvoyants? Oui, le Dieu l'a invité. Donc c'est très simple. Il n'y a aucun problème. Les messagers d'Allah, Mohamed lui a dit. Dès mon arrivée, j'ai vu le prophète Abraham. Le prophète Abraham est le vrai ami de Dieu. Il est le père de tous les prophètes. Nuhani Idrissa, Anisisa ni Ava Adamo. O kofe kira ni nabima tobe bora Ibrahim ala. Kali Ibrahim nana. Kira o mabo duwa problème nate. Na. L'ange Gabriel m'avait dit. Mereke ko mo yorola. Voici ton père Abraham. Ni fa Ibrahim. Va lui saluer. Ta folika ala. Je lui ai salué. Nyafo. Et il m'a répondu. Ouais nyabi. Soyez les bienvenus, bon fils, bon prophète. Naba na oro ne mala bismillah denyuma kira nyuma. Soyez les bienvenus. Et bismillah. Il m'avait dit. Akoma. Que Dieu te bénisse. Ala ka baraka billah denyuma. Au cours de notre visite, l'ange Gabriel m'avait montré les différentes merveilles. L'arrivée au point d'arrêt de Gabriel. Les propriétaires du livre avaient dit qu'après avoir dépassé le 7e ciel, Mohamed, Père et salut sur lui, a dit. Mon intime ami m'avait dit. Je m'arrête ici. Je lui ai répondu. Mon ami, ne me laisse pas ici. L'ami ne doit pas laisser son ami tout seul. L'ange Gabriel dit à Mohamed, Père et salut sur lui. Tous les gens ont un point d'arrêt. Si l'on dépasse, on brûlera par les lumières des autres anges. ko selbi di do me kra ko jibrila ekre de sella ko wati ko jibrila bolo ko mena do jibrila ara ma se safe o tana woro flala momodo bitake selima de jibrila ara janare ai jango ka bolo mena ka ma de ko bolo mena sangara nei ja me nei ja du ko la botala sangara ayo abara janga aha kitabu minu ye bolo mena foka defa nam kitabu do ko chedo ko ko dodo ne kire ya bisella aya bulumne aywa dodo la ne kire ya bisella aya bulumne nam me bogonanga ala de dodo la ne ali nam abika ngam mutugla o ko remi
Non, Ali de tɛ mécanicien mɛnɛ. Wallahi siga t'o la. Ah, a bɛ faamu. Mais ni ma dun ko don dɔ ne Ali Sangare a bɛ wajuli la. E kun ne cɛn ye o. Siga t'o la. Ale ka baara ye mun ye? E y'a dɔn ni mun ye? Wajuli. A sera o fɛ ni mun ye? Wajuli. Ne ye wajuli o ti fɔ bilen o. Ayi. Ne ye kire ye a bɛ seli la a y'a bolo minɛ. O kɔrɔ yɛrɛ ye bamanankan la ko laada de t'o ye. Tiɲɛ don siga t'o la dɔnniba. A bɛ faamu. Nka don dɔ min bɛ baara cɛ a ye. Wallahi. Mohamed a dit. Mamadou ko yɔrɔ la u ye n wari ko waati banna. Il m'a laissé là-bas et il m'a souhaité bon voyage. Wallahi ko ale terikɛ Jibrila ale bila o yɔrɔ la ka dugawu k'a ye ni kalifa Ala la. Le prophète Mohamed paix et salut sur lui a continué le chemin. Wallahi ko kire ye taama dɔ minɛ sa taama sɛbɛlama. Le propriétaire du livre a dit. Kitabu walakibaw ko nin yɔrɔ in na. Ensuite que Mohamed paix et salut sur lui avait dit. Ko Mamadou ko. Il est arrivé dans les ténèbres. Ko Mamadou ye dibibaw tɛmɛ. Nin bɛɛ kɛra su kelen. Dibibaw. A bɛ dibiw tɛmɛ hali b'i tɛgɛ kuru t'i bolo kuru ye. Sen la. À son arrivée, a ko n'a sera yɔrɔw la. Il a vu beaucoup de merveilles. A ye kabako caman ye yɔrɔw la ye. Dibi kuru la a ye kabako caman ye. Oh, cher croyant. E bɛ tɛmɛ o kan. Après, Mohamed avait dit. A ko Mamadou ko yɔrɔ la ko. Il s'était monté sur les lumières. A ko ale taamana nɔrɔbaw kan. Qui sont très éclairés. Nɔrɔ minnu kɛmɛ-kɛmɛlen don. Sur des collines. Wallahi ko ale ye kulujanw yɛlɛ. Très grande, plus grande que la colline de Jabalu. Ko kulu minnu ka jɛ Jabalu kulu ye duguma ko ale Mamadou y'o kulu yɛlɛ kamakolo la ye. Ah, là-bas, il a dit qu'il avait vu beaucoup de merveilles. A ko o yɔrɔ la ko Mamadou ye kabako caman ye o yɔrɔ la a ye kulujanw yɛlɛ ka nɔrɔ batigiw tɛmɛ ka yelenw tɛmɛ ka dibibaw tɛmɛ a kelen. Après, Mohamed a dit. Mamadou ko yɔrɔ la. Qu'ils étaient montés sur des grandes fleuves. A ko ale ye bajibaw tigɛ. Les grandes mers. A ko k'ale ye kɔgɔjibaw tigɛ ani bajibaw. Et il avait traversé des milliers de kilomètres pour dépasser des grands espaces. Wallahi ko ale ye fugakɛnɛbaw de taama fugakɛnɛw fugakɔlɔw k'a taama kilomɛtiri bayirikaw. Allahu akbar. Ni Ala ka jɛn ye. Dans cet espace vide. A ko o kɛnɛba k'a ye sa. Il a vu un seul gibier. A ko a ye tɔnbɔlɔju kelen ye kabakolo la o tɛmɛnen kɔfɛ k'o ban nɔrɔw tɛmɛnen dibiw bannen kulu yɛlɛlen ko a ye fugakɛnɛba dɔ ye fugakɛnɛba in kɔnɔ tɔnbɔlɔju kelen bɛ yen. Sangare. Ala ka wala dabila nin yɔrɔ in na yan. Aya. Tɔnbɔlɔju kabakolo kɔfɛ siju ma ye yirinisun ma ye ndesun ma ye nɛrɛ ma ye. Tɔnbɔlɔ. A ɲɛfɔ. N'an ka fayida dɔ d'i ma. Bele Sangare. Tɔnbɔlɔ. A bulu walima a gili. Ni maa min y'a bɔ ka daminɛ su in na ka taa se sini ma. N'i ye cɛ ye n'i y'a saba tigɛ muso a naani ɲɔgɔnna tigɛ kuru la i y'a tobi i y'i ko fo san wɛrɛ sanayɛlɛ ka tɛmɛ Ala barika la i tɛ su la. Sangare. Mɔgɔ mɔgɔ y'a kɛ san bɛɛ an ka taa kɔlɔjɛ bana na o ti kɛ. Bele. Tɔnbɔlɔ ju n'i y'a bulu sɔrɔ walima k'a gili sɔrɔ n'i y'a bɛɛ sɔrɔ yɛrɛ o ka ɲi k'a tobi k'i ko k'i min su in mana sɔrɔ o ka ɲi sini tile mana sɔrɔ o ka ɲi sini sufɛla mana sɔrɔ o ka ɲi. Sangare. N'i y'a kɛ san bɛɛ mɔgɔ tɛ t'i lajɛ k'i ma kɛ. Ni nin d'a ma sanayɛlɛ yɛrɛ bonya kama. Wallahi. An tɛ u kɛ ka ɲɔgɔn ye de yan. Ayiwa. An k'u kɛ ka ɲɔgɔn ye koyi. N'an ma kuli ta dɛ gɛrɛ n'a ye u ka ɲɔgɔn ye. A ko Mamadou ye tɔnbɔlɔju de ye kabakolo la. La rencontre de Dieu et le prophète Mohamed. A ko an bɛna se Mamadou ni Ala yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye ma. Enfin, le prophète Mohamed paix et salut sur lui a dit. A ko kuma laban na kira ko sallallahu ta'ala wa sallama. Il était arrivé dans un lieu où on sent vraiment qu'il y a quelque chose. Wallahi ko ale Mamadou nana se niveau la k'i b'a dɔn ko ko bɛ senna yan. I b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yan. Tiɲɛ don. Wallahi i b'a dɔn ko an ka surun ko dɔ la. Siga t'o la. A nana se o yɔrɔ la sa. N'i bɛ ka wo seni n'i ka surun wo kɔnɔ fɛn la i ti fɛnnin dɔw ye yan. Tiɲɛ don. Taamasiyɛn dɔw wo seni n'o b'a si dɔw. Awɔ an b'a si. Mamadou taamana ko wallahi k'a nana se niveau la a y'a dɔn ko ko dɔ bɛ yan. Siga t'o la. Il avait entendu une voix ressemblant à la voix d'Aboubacar Siddiq. Kanu tɛ gansan ye
Sigatola. Ako la ko e manga do me kabakolo la. Manga mi mbo me abokare manga fe. Ah? Abokare da me sto ko la ko ndo la fo maga. Mamudu be fo adala ife. Ay manga do me manga bora terike na burange manga. Abokare. Kabako. Maka. Ah! Non. Mohamed avait posé la question en disant. Aye to wato tende anzira wati bele. Chendo. Ako Mamadou e nyingali ko yoro la sa. Ah. Est-ce que c'est Abouakar? Ako manga nya Abokare sirki manga ede ya. Ah. Dieu a répondu. Olo beden ba musaba ala ere ko. Ah Mohamed. Ako ya Muhammad. Abouakar n'est pas là. Wallahi Abokar tia. Il n'y a personne ici sauf toi. Davende ere ne Muhammadu takoy. Davende sia. Ah. Et aussi personne n'a été ici. Wa Muhammad rega sia dave la dali bela. Sigatola. Nete. Chendo. Wa ko fe matna na koy. Ah? Muhammad. Wallahi. Non. Dieu lui a demandé. Alors ko kira mo yoro la. Mohamed. Approche-toi. Gerenake. Moi qui suis le créateur. Wallahi ne alam mi dali chenyi masay. Les sages. Doli masa. Les pardonneurs. Ya fa masa. Les seigneurs de l'univers. Kabakolo ni dugukolo daba ala. Viens vers moi. Gerena. Ah. Ni yoro nga guye de. Ah? Ka fo kira. Ala ko kira ma ko gerena. Ni ngo ka na fi wallahi. Chendo sigatola. Naam. Mohamed s'est approché à lui Wallahi ko Muhammadu gerela ala la. avec sagesse Ni sabali ni munywe. et respect Wallahi ni bunyai. à tête baissée. Akolo shuri. Ibi jalula ni mabade. Naam. Là-bas, il y avait un tapis étalé. Ako ya surala ka fevenado fevelendo. E ga famu surmani na fo tape. Naam. Dieu lui a demandé de monter sur le tapis. Ala ko kira ma yela o feverenga. O masaya fedo. Chendo. Naam. En montant sur le tapis, Muhammadu yele to. Mohamed voulait ôter sa chaussure. Oyo be ayi birika bi sabara ba sela. Ah? Dieu lui dit, Ala ko non, ayi de monte avec la chaussure. Muhammadu sabara ke ga foroki. Sangare! Wallahi ne kude muni kabakolo da ndi jendra ndi la harada dugukolo tiga. Muhammadu ne tindi foida. Ne tere foi kunega foi. Sigatola. Yele ne afroki. Allahu Akbar. Uya ngore islamu ko wati bana. Jendro ko ni makuma ka doni ko misa. Sigatola. Saya mani muru jere. Ayi. Ko bitemble. Sangare. Ko ke nyoye. O kaka. Sawo sanambala. Sawo sana faida soala. Sigatola. O ko jija. Ano foli bibe ha. Ewa abagri to la sini. Ni ma min zela ga sini shu. Nam. O baraji kabo ko so islam ya sira ga islam mi mara se ga sini shu. Na fa bole bala. Sigatola. Baraji babala. Chendo. Ni o fari suro kalana. Ka fari mami ye muto fari sende la bi du chawa zo la chendo. Sigatola. Ni ye muto fari sende la muto pine fla bole ala. Abi wuli ngati du so le. Ayi abada. Ni ye muto fari sende la muto tulunda. Ati du so le. Abada. Ni ye muto fari sende la matarinda. Ati du so le. Abada. Ko maslame ni ninge ibi kishi. Islame de ko. Sigatola. Sigatola. Doni ba. Na ninge nafaka bo. Islame ko. Sigatola. Shina. Mi faida min dima. Nam. Ara kan woro. Joko woro. Nam. Jogo folo. Fatiha ko fe no bismillah folo dolina. Nam. Ibi kulu wala kala shenta. Jogo flana kulu wala shemwa. Nam. Ibi tayya kala ti salam bla. Ibi wuli. Jogo sabana shembi saba. Nanna binani. Ibi tayya kala ti salam bla. Aywa. Jogo duru na bidu. Woro na bi woro. Yawo chera sare. Ngamini ka sade biya ka dibo sisa. Sangare. Alba. Ala mede na mura ndi sega kade. Aywa. Na bana jogo woro dafara. Kulu wala shembi woro ka woro na ibi tayya kala. Aywa. Iti salam bla de. Aywa. Ibi titu. التيتر اللي بافو بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد ابيجو Sangare. Doni ba. ijo le bitoyi ibafo ala ibitofo ne bokare Aywa. inshallah ala ne sedu nenga linga dema faranyonga ala ko do somadu kono kanyina sala tabi no fora ibi dugo do ni zama garbo kanimo Aywa. ko tala ne no dima de ko kanyi mo ko bola Sangare. da farasa afo lamu ya lidi wala mi yula wala mi yakul lahu kufana hadu itewuli
إيكا تهيا كلك سلام الله دوكو من جال الله كرا درم كمي وسرقة تنيكا دولا كنا نيس إيه ساب إتي أورناسي سواكلي سمارة دبل جوجو تسيكا فنيكا ماشيلا ساب أني كشيلا نين داما سنا يلا يرب وجا كما والله وابا جنو النفلا سلوا نزاغا نونا أيوة ني كلوب على دبا كلو بدي جنو أكلو نفكا بوده سكاتو لا شيء أبد سكا فكر موفى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سر فاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حقا قدره ومقدار العظيم يا رب.